An ka foli bɛ an kanubaga an'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ni wagati in na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Bi ye sibiri ye juin kalo tile 13 san 2026. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An b'an ka bi kunnafoniyaw daminɛ ni sɛnɛko kunnafoniya olu ye. Walasa jamana kɔni ka taaɲɛ bɛ sabati fɔ sɛnɛ kɔni ka se ka don ba la. O de hukumu kɔnɔna na, an ka jamana marabaaw u ye kunnafoniya di kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a fɔ k'u b'a da kɔɔrisɛnɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko fɛn min ye samiya natɔ kɔɔrisɛnɛ o bɛna san sɛnɛkɛlaw bolo jamana fɛ dasi 60 bɔɲɔgɔnko ni o ye kilo kelen ye. O kɔfɛ o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye angɛrɛ ko ta fanfɛla ye, angɛrɛ kilo 50 bɔrɔ ale kɔni bɛna feere jamana fɛ sɛnɛkɛlaw ma dalasi 3000 bɔɲɔgɔnko. An ka jamana marabaaw u y'a jira k'a fɔ ko walasa jamana ka taaɲɛ bɛ se ka sabati ka dun ka fa k'o sabati jamana kɔnɔ fɔ sɛnɛ kɔni ka se ka don ba la. O de hukumu kɔnɔna na u ko k'u b'a da kɔɔrisɛnɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ fɛn min ye samiya natɔ kɔɔri o bɛna san jamana kɔni fɛ dasi 60 sɛnɛkɛlaw olu bolo an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An bɛ taga Sankaw olu fɛ yen nɔ laadalako la u bɛ jɛ ka mɔni min kɛ ni a bɛ wele ko sankemɔ o tako 626nan kɛnɛ sigira Sankaw olu fɛ yen nɔ alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko san o san Sankaw olu fɛ yen nɔ u ka kɔba min bɛ yen u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa jɛgɛmɔnba kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. O kɛnɛ sigira Sankaw olu fɛ yen nɔ alamisa tɛmɛnen kɛnɛ min kan an ka jamana marabaaw fo ka taa se san dugu bɛɛ ɲɛmaaw ma ani dugutigilakaw fo ka taa se laadalako tigilamaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kofɔta in kɔnɔna na walasa fɛn min ye nin tako 626nan o bɛ se ka ɲɛnamaya san dugu ale kɔnɔna na cogoya min na. An bɛ taa Kitakaw olu fɛ yen nɔ an ka wolomasiri taba minnu bɛ wele ko duwani olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ mugujugu pɛrɛta 660 kan Kita dugu ale kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin wolomasiri taba ninnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye fɛn min ye maa dɔw olu kɔni tun b'a fɛ ka don ni mugujugu pɛrɛnta 660 ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na min senfɛ Ala ni an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ sababu u sera ka tɛgɛ da kɛ nin mugujugu pɛrɛnta ninnu kan Kita dugu kɔnɔna na. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye fili mɛtiri 500 min bɛ don nin mugujugu pɛrɛnta ninnu na o fana sera k'i tɛgɛ da o kan Kitakaw olu fɛ yen. An ka wolomasiri tabaw ka kɛlɛbolofara min bɛ wele ko opération dugukoloko ale ɲɛmaa ni o ye général de brigade Mamadu Masawele Samake ale bɔra o jɔyɔrɔ la ni k'a di colonel major Karimu Tarawele ma. Nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen waleyala alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 Gawokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo finitigilakaw dagayɔrɔ min ni a bɛ wele ko camp Firun o kɔnɔna na nin jarafalen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen waleyara an ka jamana finitigilaka ɲɛmaa caman ɲɛna kɛnɛ min kan fɛn min ye an ka jamana wolomasiri tabaw u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye général de brigade Mamadu Masawele Samake ma k'a sababuya kɛ a ye wulikajɔ min sabati yaasa fɛn min ye an ka jamana kɔni lakanako bɛ se ka sabati cogo min na. O kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ tuguni fɛn min ye général de brigade Mamadu Masawele Samake k'a to commandant dugukoloko ale ɲɛmaaya la a ye wulikajɔ caman kɛ a ye opération caman kɔni sebaaya sɔrɔ banbaanciwale tigilamaw kan nka alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2026 ale kɔni bɔra o jɔyɔrɔ kofɔta in na ni k'a di colonel major Karimu Tarawele o ma. An b'a fɔ Ala ka sebaaya di an ka wolomasiri tabaw ma jamana lakanani o sira fɛ. An bɛ taa Tɔnka. Tɔnka ale bɛ Tɔnbɔkutu marabolo fɛ. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lakɔlimɛtiri dɔ jasora Tɔnka dugu kɔnɔna na a ka cakɛyɔrɔ la. Nin lakɔlimɛtiri kofɔta in yɛrɛ bɛ baara min kɛ ka fara lakɔlimɛtiriya kan o de ye réparateurya ye ni o ye moto dilan ye. Wagati min na nin maa kofɔlen ninnu nana sɔrɔ a ka cakɛyɔrɔ la ni o ye moto dilanyɔrɔ u ye a jaso ni ka taga n'a ye. O kunnafoniya kelen olu tilara k'a jira tuguni k'a fɔ ko a ka apprenti ni o ye a ka degeden min bɛ a bolo moto dilanyɔrɔ la o fana taara ni o maa kofɔlen ninnu ye. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye Tɔnka dugu kɔnɔna na maa fa ale ni maa jaso kɔni o ka ca nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. An b'a fɔ Ala ka basigi sabati an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Lieutenant colonel Tanasa Ag Mohamed ale ye an ka jamana wolomasiri tabaw kɔni janfa kununko juma juin kalo tile 12 san 2026. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye lieutenant colonel Tanasa Ag Mohamed ye san 2023 wagati ale tun ye fɛn min ye Kidali préfet kɔni ye ka sanga ni an ka jamana finitigilaka ɲɛmaa olu ka sigana ye lieutenant colonel Tanasa Ag Mohamed ma. U ye a bɔ o jɔyɔrɔ kofɔlen in na ni ka n'a bila Gawo kan ale kɔnɔna na. Nka kunun ko juma juin kalo tile 12 san 2026, ni lieutenant colonel Tanasa Ag Mohamed ale kɔni ye an ka finitigilakaw janfa ni ka taa fara banbaanci wale tigilama kulu kɔni kan. An bɛ waati min na ko sisan, an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaaya di an ka wolomasiri tabaw ma yaasa u bɛ se ka dankari kɛ jamana jugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na cogo min na. Ko faso kanu o ye limaniya dɔ ye. An bɛ taa Gabɔnkaw olu fɛ nɔ. Ala ye maliyɛnden minnu sigiyɔrɔ bɛn Gabɔn jamana ma, olu ye wulikajɔba kɛ ni ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma, ka sababuya kɛ an ka jamana bɛ degun min kɔnɔna na, ni o ye banbaanci wale tigilamaw kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na, maliyɛnden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Gabɔn jamana ma, olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka sefa wari miliyɔn 6 a n'a kunkanfɛn ta ka di an ka wolomasiri tabaw ma, cogo min na u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye yaasa fɛn min ye lakanako o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Nin baara ninnu kɔni waleyala fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa dagayɔrɔ la, ni o ye état major général des armées, kunun ko juin kalo tile 12 san 2026. Mali Météo ye lasɔmini kɛ bi sibiri juin kalo tile 13 san 2026, ko fɛn min ye sanjiba ale ni fiɲɛkolon, o bɛna wuli an ka jamana marayɔrɔ caman na. Fɛn min ye an ka jamana cɛmancɛ bolo ye ka taa se a tilebin bolo ma, ko sanjiba ale ni fiɲɛkolon kɔni bɛna wuli nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sufɛyanfanw fɛ. Fɛn min ye an ka jamana marayɔrɔ caman fo ka na se an ka faaba kɔnɔna ma yan, ko sanjiba ale ni fiɲɛkolon kɔni bɛna wuli an ka jamana marayɔrɔ caman na, ko maaw k'i hakili to yɛrɛ la kosɛbɛ walasa fɛn min ye nin sanji kofɔlen ni fiɲɛkolon min ni a bɛna wuli an ka jamana kɔnɔna na, u bɛ se ka kisi ka bɔ a tɔɔrɔw ma cogo min na. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa Nizɛrikaw olu fɛ yen nɔ. Nizɛri wasabulon maaw, ni o ye Assemblée nationale ye, ni o ye wasadenw ye, olu kɔni kɛlen bɛ ka sariya kura kɔni sigi sen kan nin wagati in na Nizɛri jamana kɔnɔna na, ka sababuya kɛ fɛn min ye cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini, muso ani muso ka ɲɔgɔn ɲini, ni a bɛ wele nansarakan na ko homosexualité, fɔ cogoya wɛrɛ la ni o ye gɔrɔjɛgɛniya, o kɔni balilen don Nizɛri fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kunnafoniya o y'a jira k'a fɔ ko ni tɛgɛ da kɛra maa o maa kan ka sɔrɔ i bɛ ka nin baara jugu ninnu kɔni waleya Nizɛri jamana kɔnɔna na, ni o ye gɔrɔjɛgɛniya ye, i bɛ ɲangi k'a daminɛ san 5 kaso ka taga se san 10 kaso ma. O kɔfɛ, u y'a jira tuguni k'a fɔ ko ni tɛgɛ da kɛra maa o maa kan ka sɔrɔ i bɛ ka don jɛkulu la, jɛkulu min kɔni bɛ gɔrɔjɛgɛniya jɛkulu kofɔ, walima ka furu kɛ, cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn furu, muso ani muso ka ɲɔgɔn furu Nizɛri jamana kɔnɔna na, ko ni bɔkɛr'o kalama jamana sariya tigilamaw fɛ, fɛn min ye san 20 kaso, i bɛ o kɛ Nizɛri jamana ale kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, aw garijɛgɛ kɛra nin kunnafoniya damadɔ de ye bi sibiri juin kalo tile 13 san 2026. An b'a fɔ aw k'an bɛn don nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan. Ala k'an ka jamana basigi.